merci encore. Bienvenue, bienvenue, bienvenue sur ma chaîne. Votre santé, docteur Touré. Nga kuli bo bela jeni ya mun maka na jeni wakati na. Wakati bo ante ka sega boro ke kene ya ta. Na di nya da uta mun na o boro ko fe ko min jenda ka ko ma chen sanse civilo sur ne samedi 21h ata bla 22h la. Ni au ambe jena boro ke na chen sanse. Wala sa ko na ni manda o ma kene ya ka. Kadara kena ni ma se so doni fana se so don kila mo go ni fana tindo ne to do ko shani ya tire jambe kuma banao ka o bana nye fo mo go yi banao ka mashon banao ko lo ne to fe no ka to yi ta bana ku la tina wala sa e kena ni manda ko ni so wa ti bera je na ya no ti ti gero la ibi ja kalo ani civilo civil 29 rati ana no ko la manga boroke achen sa fe ma ti ni fana ke no d'autres también de video que ahora está no traen mandina ahora sí de la llena ahora sí que nada más ani civil se dice que por ni si se dice de una boro que no es máquina de ojo se me dila ni si se tiene boro que no y médecin et stomatologiste le chirurgien maquillé facial de odontologue mara ni ni di amna kuma dinna boro que se que bombar le da no y fati ni ni a kelen ga mɔgɔw tigɛ kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ mɔgɔw minɛ mɛ mɔgɔ caman t'a dɔn ka taga bana min don a bɛ yen nka a tɛ a man ca ka s'o bɛɛ ma mɔgɔ bɛ mɔgɔ caman fana sɔrɔ a bɛ mɔgɔ caman tigɛ ka diɲɛnatigɛ la n'i ye mɔgɔ kɛmɛ fila o mɔgɔ kɛmɛ fila o mɔgɔ kɛmɛ fila ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen a bɛ se ka ye o la ne ko ten a bɛ se ka ye o la a dɔnnen don kosɛbɛ OMS ye fɛn caman kɛ a ko la ni fɛn caman fɔra ka kɔnɔ ni dɔgɔtɔrɔba minnu fana bɛ diɲɛ fan tan naani bɛɛ lajɛlen na u bɛɛ bɛnna kan ka fɔ bana de don taamasiyɛn tɛ ka fɔ sɛgɛ banbali o sɛgɛ den de don ten tɔ sɛgɛ yɛrɛ de don an bɛna kuma o bana in de kan walasa n'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ min na wala ni mɔgɔ dɔ mɔgɔ minɛ i bɛ se ka kunnafoniyaw d'a ma ne fana ni ma min faamuya i bɛ se ka ɲininkali kɛ i bɛ question poser ni video tɛ video wɛrɛ video direct de don live direct de don n'a sɔrɔ ɲininkali b'i fɛ kana bila ka yɔrɔ jan kana bila ka waati caman kɔnɔ i bɛ ɲininkali kɛ i bɛ ka question poser i bɛ jaabi i b'a fɔ i kan ka jaabi cogo min na walasa i bɛ kunnafoniya ɲuman sɔrɔ merci Jabate bienvenue Jabate ye mɔgɔ fɔlɔ ye mɔgɔ fɔlɔ min donna an ka kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ foli kɛ Jabate ye yan nɔ ka sigiyɔrɔ la an bɛ Jabate merci bienvenue bienvenue ok voilà donc an bɛ continuer n ye mɔgɔ min bɛ yen nɔ k'a fɔ i sɛgɛnnen don i yɛrɛ ma wagati o wagati n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la a bɛ komi i b'a fɔ i ma sunɔgɔ yɛrɛ sunɔgɔ bɛ k'i ɲɛ la i sɛgɛnnen don i yɛrɛ ma i b'a fɔ kuma bɛ beretigi de gosi ka k'i b'a fɔ i ye baara de kɛ ka sɔrɔ i ma baara foyi kɛ ou bien mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ n'u ye baara fitinin kɛ u bɛ sɛgɛn u yɛrɛ ma ka kɛ sisan fo ka se wagati jan ma olu bɛɛ bɛ se ka sɛgɛn banbali in kɛ an bɛna ɲɛfɔ i ye sɛgɛn banbali yɛrɛ mun de don voilà walasa i k'a dɔn sɛgɛn banbali n'o bɛ wele fatigue chronique ou syndrome de fatigue chronique voilà fatigue chronique o bɛ fɔ OMS ye min fɔ ni bɛn kɛra min kan o diɲɛ dɔgɔtɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen fɛ o ye n'a sɔrɔ i bɛ sɛgɛn i yɛrɛ ma parce que i b'a fɔ i ye baara kɛ ka sɔrɔ i ma baara kɛ i yɛrɛ ma wagati bɛɛ lajɛlen na fo ka se kalo 6 ɲɔgɔnna ma kalo 6 fo ka se kalo 6 ɲɔgɔnna ma ni o kɛra ka sɔrɔ o bɛɛ la i sɛgɛnnen don i yɛrɛ ma o la i fɔ ko fatigue chronique min b'i la fo kalo 6 tile kelen tɛ tile fila tɛ olu fana ta bɛ yen fatigue passagère mais an bɛna don o ɲɛ la k'o ɲɛfɔ fatigue chronique an bɛna kuma o de kan kosɛbɛ bi voilà OMS yɛrɛ n'o ye organisation mondiale de la santé donc ale y'a yira k'a fɔ critère 4 bɛ yen nɔ critère 4 ni o ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ min na o b'a yira k'a fɔ ko fatigue chronique o b'e la o critère 4 o ye jumɛn ye o sɔnni b'o f'i ye ni ɲininkali b'i fɛ ka na hésité i bɛ ɲininkali kɛ n'i ka question jaabi n'i ka ɲininkali jaabi ani fana n'a sɔrɔ n'i ma abonné n ka chaîne kan i bɛ se ka abonné n ka chaîne kan voilà walasa i bɛ kunnafoniya ɲuman sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na bamanan
conférence avec Agarala. Merci beaucoup. On nous en a dit. Voilà, donc, on va donc après. La chaîne centrale là, nous faut, et voilà, donc, on va regarder, abonnez-vous, non, nous avons ajouté la chaîne, et ça va finir là. Voilà. Donc, maintenant, et il y a beaucoup de mani bala, on est ni fo. Tout le monde o follow o tume. Donc, mo mun be ni be sege yira ma. Ni sege le ni yira mo wati de la dina ko nya ko tume na. Ati bo mo gola, wala na ta na ya ta ni mo gola. Na ero ya de mo gola. Na wi lo do, no fo mas mo. Ya ko nye julu ni wati de la dina ma. Ya ko mas mo gola. Voilà. Donc, a sege ni ga ero mo wati de la dina. E ki de follow. Wemesi mi fome nigilente kilesa de foka ti kalo woro ɲɔgɔn na ma ni kalo wɔɔrɔ dafara ka sɔrɔ i b'o cogoya kelen na dɔw bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la joona ka taa lajɛ i b'a santé o yɛrɛ ka fɔ bana de b'a ka furakɛ a ka ɲɛ o de bɛ i kisi bana jugu ma o ye critère fɔlɔ ye maintenant critère filanan i b'a sɔrɔ a tigi bɛ sunɔgɔ mais n'a wulila ka bɔ sunɔgɔ la a bɛ i b'a fɔ a ma sunɔgɔ a ka sunɔgɔ tɛ récupérer o ye sommeil non récupérable a bɛ sunɔgɔ a yɛrɛ bolo ka sunɔgɔ la ka fa mais n'a wulila a bɛ kɛ i b'a fɔ a ma sunɔgɔ yɛrɛ i b'a fɔ a ma sunɔgɔ kelen kɛ voilà donc a dɔw yɛrɛ hali bɛ sunɔgɔ jɔlen u sigilen n'u yɛrɛ ma u sɛgɛn u sigilen ka u tɛ i b'a fɔ u sɛgɛn n'u yɛrɛ ma a y'a critère ba dɔ ye a critère sabanan i b'a sɔrɔ mɔgɔw don i b'a sɔrɔ min ye funikɛlaw bɛ sɛgɛn yɛrɛ ma n'a sɔrɔ e b'o cogoya la n bɛ funikɛ i bɛ sɛgɛn i yɛrɛ ma i ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la fana ka lajɛ voilà donc o bɛ se ka kɛ a dɔ wɛrɛ fana bɛ se ka kɛ n'o ye naaninan ye i b'a sɔrɔ a tigi hakili la a tigi tɛ se ka concentré a tɛ se ka concentré ka maaw ka cɛsiri foyi kelen na fɛn o fɛn n'a kan k'o kɛ a bɛ dɛsɛ a bɛ dɛsɛ k'o kɛ fɛn o fɛn n'a kan ka i cɛsiri o la i b'a sɔrɔ a tɛ se ka concentré k'o kɛ ka d'a kan ale tɛ se ka wala wala wagati si o y'a critère ba dɔ ye minnu dɔnnen don MSI fɛ ni MSI minnu retenu ni olu yer'i la o b'a yira k'a fɔ fatigue chronique in b'i la o bana in b'i la bɛɛ b'i wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la k'a lajɛ a ka furakɛ furakɛli cogo ɲuman na walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ ok merci beaucoup Adi merci Dunia merci beaucoup donc merci beaucoup li diyara n ye kojugu voilà donc ni ɲininkali bɛ minnu fɛ kana hésiter a bɛ ɲininkali kɛ mɔgɔ question jaabi voilà donc ni aw ye kunnafoniya min fɔ ni bana in kan n'o ye fatigue chronique ye walima bana wɛrɛw yɛrɛ fana kan n'an ma kunnafoniya dɔw sɔrɔ la walima hali n'an baw la k'olu ɲininkali kɛ o de la ka situation minnu na banako kun kan a bɛ se k'o ɲininkali kɛ n b'aw ka ɲininkaliw jaabi misi na dabɔlen don de kama misi ne ye aw ka kɛnɛ ye walasa aw bɛ kɛnɛ ɲuman sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na aw ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ bamanankan na n'o y'an yɛrɛ ka kan ye mali kan wala donc jamana wɛrɛw fana olu fana bɛ se k'a lajɛ voilà donc komi aw ka dɔn k'a fɔ lɛvi ninnu n ka video laɲini tɛ mali dɔrɔn na lɛvi diɲɛ fan tan ni naani bɛɛ lajɛlen na voilà minnu bɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ olu bɛ se k'a faamuya ni video ko video direct de don ni video tɔw don a bɛ traduit français la min bɛ tubabukan mɛn o fana ka se k'a lamɛn walasa u ka kunnafoniya ɲuman dafalen sɔrɔ sɛbɛnni bɛ kɛ tubabukan na voilà donc ni n'an tɛ kɛ tubabukan na mais minnu bɛ bamanankan mɛn u bɛ se ka kunnafoniya ɲuman caman sɔrɔ a la aw minnu tulo bɛ na nin wagati in na aw ka se ka kunnafoniya sɔrɔ merci voilà halisa an bɛ continuer an ka kuma fɛ bi an y'a fɔ an ka kuma fatigue chronique kan merci beaucoup et d'emblée merci et bienvenue merci ok donc ni ɲininkali b'aw fɛ kana hésiter a bɛ ɲininkali kɛ m'aw ka ɲininkali jaabi fɔkan in b'aw de kama ok d'accord merci voilà donc o bɔlen kɔfɛ yen nɔ i n'a fɔ fatigue chronique n y'a définition fɛ n'o ye critère ba fɔlɔ ye donc n'o ye min bɛ se ka yira k'a fɔ fatigue chronique in bɛ adamaden na n bɔra k'o ɲɛfɔ sisan nɔ i k'a dɔn fatigue chronique in sɔrɔ cogo de b'a la fana tamasiyɛnw b'a la kɔlɔlɔw fana bɛ a la n'a ma furakɛ n'i sera so n'i sera nin cogoya la et en même temps i bɛ se ka fɛn dɔw fana kɛ minnu bɛ se ka to i bɛ kisi fatigue chronique ma n'o ye sɛgɛ banbali nin ye min bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ adamadenya kɔnɔna na ok donc toujours k'aw rappeler ni question b'aw fɛ aw ka question jaabi voilà mɔgɔw bɛ ka lajɛli kɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ ka lajɛli kɛ donc n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu bɛ ka lajɛli kɛ aw minnu bɛ ka lamɛnni fana kɛ n ka foli b'aw ye ɲɛbɔ kɛnɛ na voilà donc a bɛ ni ɲininkali b'aw fɛ aw ka ɲininkali jaabi lɛvi direct de don walasa aw bɛ kunnafoniya ɲuman sɔrɔ
y'a fɔ posi la posi ye mun ye posi ye a sɔrɔ cogo wala a sɔrɔ cogo sɔrɔ cogo jumɛn de bɛ sɛgɛ banbali ma an bɛna kuma o kan sisan nɔ wala n y'a fɔ sɛgɛ banbali sɔrɔ cogo de b'a la wala sɔrɔ cogo ninnu olu tɛ dɔwɛrɛ ye i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔ cogoba min b'a la o ye stress ye fɔlɔ wala stress anxiété o ye mɔgɔ minnu n'u bɛ jɔrɔ u yɛrɛ ma mɔgɔ minnu u bɛ siran u yɛrɛ ma u sirannen don wagati bɛɛ lajɛlen na u bɛ hamina kojugu bɛ mɔgɔ minnu na waati ninnu yɔrɔma kojugu bɛ mɔgɔ minnu na n'o kuntagala janyara ka se waati jan ma o bɛ se ka na ni sɛgɛ banbali n'a ɲɔgɔnnaw ye n'o y'a sɔrɔ kuzi fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye fɔlɔ min ka can kosɛbɛ min bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ ka se yɛrɛ t'a kalama mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ fana n'u tora u tɛ fɛn kɛ u tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ a tɛ fo wagati jan ma san ni san u tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ n'u mɛnna o cogoya la o bɛ se ka kɛ sababu ye min bɛ se ka na ni sɛgɛ banbali in ye olu tigilamɔgɔw fana na mɔgɔ dɔw bɛ yen fana i b'a sɔrɔ n'u ka mɔgɔ dɔw bɛ yen u somɔgɔ dɔ walima u diɲɛmɔgɔ dɔ walima mɔgɔ min kanu b'u dusukun na kosɛbɛ ni ala k'olu dɔ ka kalifa minɛ a la walima ni u ka mɔgɔ dɔ ye accident sɔrɔ walima n'u ka jigilatigɛ ko dɔw kɛra u la u yɛrɛ sigilen bɛ jigilatigɛ ko minnu ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na lase dɔw fana ma a bɛ se ka sɔrɔ cogoya wɛrɛ fana fɛ i b'a fɔ minfɛnw ani talifɛnw na minnu bɛ dɔrɔgu fana min o bɛ se ka na n'a sɔrɔ cogo dɔ ye o bɛ se ka na ni sunɔgɔ banbali sɛgɛ banbali ye adamaden fari la i b'a ta wagati min na i yɛrɛ bolo a bɛ bila fɔri na mɛ kɔfɛ a kɔlɔlɔ ye min ye o bɛ se ka na kɛ nin ye n'o ye tuma bɛɛ i bɛ sunɔgɔ yɛlɛma kuma bɛ sɛgɛ yɛlɛma i b'a fɔ i ko dɔ de kɛ gulɔ bɛ se k'o kɛ dɔrɔgu bɛ se k'o kɛ jumɛn bɛ se k'o kɛ wala marijuana dɔw yɛrɛ b'a dɔn wala minnu bɛ dɔ dɔn a la ɲɔgɔn ta n'a fɛn wɛrɛ fana bɛ se k'a kɛ tuguni hali sigɛrɛti bɛ se k'a kɛ effectivement sigɛrɛti fana bɛ se k'a kɛ mɔgɔ dɔw la wala mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ fana ka fɔ tɛ dumuni ɲuman sɔrɔ ka dun walima u bɛ dumuni sɔrɔ u bɛ dumuni minnu dun fɛrɛ t'a la wa dumuni tɛ bari chance wala o caractère b'u la o fana bɛ se ka na n'a ye caractère ninnu olu bɛ se k'a kɛ wala n'u tɛ dumuni ɲuman sɔrɔ ka dun mɔgɔ min bɛ n'u tɛ dumuni ɲuman sɔrɔ ka dun u ka dumuni bɛɛ i b'a sɔrɔ dumuni a ka ca a bɛ dun mɛ i b'a sɔrɔ vitamine t'a la min bɛ se ka farikolo nafa u bɛ se ka k'a sɔrɔ sababuya dɔw fana ye adamaden dɔw la wala donc sɔrɔcogo misɛnnin ninnu sɔrɔcogoba minnu bɛ a la o ye ninnu ye a bɛ se ka sɔrɔ hali cogoya wɛrɛ fana fɛ k'a sɔrɔ ninnu si tɛ wala a bɛ se ka kɛ ni mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni komi y'a fɔ hali na kojugu gɛlɛnba ninnu walima mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'u sɔrɔla sédentarité mɔgɔ min bɛ yen n'u t'olu yɛrɛ ma ten tɔ fo ka wagati jan kɛ u yɔrɔ la u isolé don yɔrɔ dɔ la se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo si la ka fɛn k'u yɛrɛ ye walima u koronnen don yɔrɔ la ka se wagati jan ma donc farikolo bɛna dege o la fo ka se ka kɛ chronique ye olu bɛɛ bɛ se ka kɛ voilà Cheikh merci karamɔgɔ Jara bon bienvenue merci beaucoup voilà donc an tɛ kuma foyi la kɛnɛ halisa voilà donc toujours ni ɲininkali b'aw fɛ a bɛ se ka ɲininkaliw jaabi voilà merci Cheikh ok merci bienvenue. Voilà. Ok. Donc, halisa ni ɲininkali min b'a fɔ an bɛ se ka continuer an ka baro kɛ. Voilà. Donc, n'i ye a sɔrɔ cogow fɔ, i ka dɔn k'a fɔ tamasiyɛnw olu fana bɛ ala a tamasiyɛnw ka ca mais tamasiyɛnba o dɔ ye mun ye n'o ye fatigue chronique ye a tamasiyɛnba dɔ ye mun ye fɔlɔ. Voilà. Donc komi ɲɛ b'a la image la cogo min na ja la n'i tilala i bɛ tila ka a lajɛ ordinateur la donc ja la i b'a ye k'a fɔ dessin min kɛlen don a ka batiri bɛ 1% la donc misi fari fagalen don a yɛrɛ kan a kurulen don a yɛrɛ ma bon a walawalalen tɛ
olu b'a taamasiyɛn ko fɔ i bɛ se k'a faamuya joona joona k'a fɔ fɛn min don n'o ye sɛgɛ bɔnbali ye a taamasiyɛn fɔlɔ o ye mun ye fɔlɔ i b'a sɔrɔ banabagatɔ sɛgɛnnen b'a yɛrɛ ma n bɛ se k'a fɔ banabagatɔ bɛ ka sɛgɛnnen don a yɛrɛ ma wagati bɛɛ lajɛlen na a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye i b'a sɔrɔ hali n'a ye sunɔgɔ kɛ hali n'a ye tile bɛɛ kɛ sunɔgɔ la hali n'a ye tile fila bɛɛ kɛ sunɔgɔ la n'a wulila wagati o wagati a bɛ kɛ i b'a fɔ a ma hali kelen sunɔgɔ wala dɔw bɛ kɛ mɔgɔ min na i sɛgɛnnen bɛ yɛlɛma wagati bɛɛ lajɛlen na cogoya la i bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso la i b'a lajɛ a bɛ se ka kɛ nin basi fitinin o de b'i la o y'a taamasiyɛn ba fɔlɔ dɔ ye fɔlɔ da min dɔn taamasiyɛn ba wɛrɛ ye mun ye tuguni taamasiyɛn ba minnu wɛrɛ b'a la o ye i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye ala yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ baara misɛnnin na misaliya la i b'a fɔ k'a ko hali ka koli yɛrɛ a bɛ dɛsɛ o la parce que toujours ale sɛgɛnnen don saliya de b'a la waati bɛɛ mɔgɔw bɛ saliyabagatɔ saliyabagatɔ i b'a sɔrɔ bana de don caman t'a dɔn du caman kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ dɔw la bɛɛ bɛ a tigi jalaki bɛɛ bɛ kuma bɛɛ fɔ a tigi ma a bɛ fugari de kɛ a tigi ye fugari ye a tɛ se ka baara kɛ so dɔrɔn de la fɛn papiye de don bɛɛ b'i ta fɔ a ma mais mɔgɔw t'a dɔn k'a fɔ ko bana de don du caman kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ dɔw yɛrɛ la mais u t'a dɔn ko bana de don olu yɛrɛ t'a dɔn ko bana don minnu fana b'u kɛrɛfɛ olu fana t'a dɔn ko bana de don kosɛbɛ bana de don kan ka ɲini k'a ɲɛdɔn k'a fɔ furakɛ joona walasa ka na n'a tigi ka joona sɔrɔ wala donc a tigi bɛ salaya yɛrɛ ma ala yɛrɛ ka baara misɛnnin a tɛ se k'o k'a yɛrɛ ye kuma tɛ k'a fɔ k'ale ye baara sɔrɔ walima ka taa baara yɔrɔ la walima ka taa baara kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min walasa a bɛ se ka furakɛli walasa a bɛ se ka a yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ labɛn walasa a ka d'a yɛrɛ ye cogo min na ka d'a kan n'a taara baara yɔrɔ o baara yɔrɔ la i b'a sɔrɔ a tɛ se k'o baara kɛ i b'a sɔrɔ baara yɔrɔ la i b'a sɔrɔ tuma bɛɛ ale bɛ sunɔgɔ la walima i b'a sɔrɔ ale saliyalen don wagati bɛɛ lajɛlen na walima n'a bilala fɛn fɛn kɛli la a tɛ se k'o ɲɛnabɔ joona ka d'a kan fɛn salalen b'a yɛrɛ kan a tɛ se k'a yɛrɛ contrôler a tɛ se ka jija foyi kelen na donc dɔw yɛrɛ hali ka taa baara yɔrɔ la a bɛ gɛlɛya u ma taamasiyɛn dɔ bɛ yen o kɔfɛ hali ka taa yɔrɔ la a bɛ gɛlɛya ka d'a kan taamasiyɛn dɔw ye mun ye fɔlɔ i b'a sɔrɔ n'a ye fitini fitini kɛ dɔrɔn a bɛ kɛlɛ a yɛrɛ ma n'a tigilamɔgɔ ye baara fitini kɛ dɔrɔn a bɛ kɛlɛ a yɛrɛ ma i b'a sɔrɔ baara ba de don ka sɔrɔ a ma foyi kɛ voilà donc fitini fitini dɔrɔn a bɛ kɛlɛ n'a ye tagamani kɛ n'a ye baara min kɛ n'a ye minɛn ta ka bila minɛn kɔnɔ n'a ye fɛn o fɛn kɛ i b'a sɔrɔ a sɛgɛnnen don a yɛrɛ ma i b'a sɔrɔ a ye fɛn dɔ de kɛ ka sɔrɔ a ma foyi kɛ donc min ye a taamasiyɛnbaw ye i bɛ se ka minnu dɔn a taamasiyɛnbaw halisa an bɛ dɔ wɛrɛ f'i ye nin bɛɛ bɔlen kɔfɛ ni min fɔ sisan nɔ sɛgɛ ninnu ani saliya ninnu ani sunɔgɔ bɛ k'a tigi la kuma bɛɛ komi n tɔgɔ bɛ sigi sisan nɔ hali n'a dalen don n'a wulila sunɔgɔ bɛ k'a la waati bɛɛ sunɔgɔ bɛ k'ale la voilà donc bana dɔ bɛ sunɔgɔbana fana bɛ yen nɔ donc ni tɛ n'o de b'o bila o tigilamɔgɔ la o fana bana bɛ yen mais min fana tɛ kelen voilà min fana tɛ kelen mais i b'a sɔrɔ tigi farikolo don ɲɔgɔn na a sɛgɛnnen don a yɛrɛ ma a bɛ sunɔgɔ kuma bɛɛ walasa a bɛ lafiya sɔrɔ lafiya tɛ sɔrɔ mais dɔ in na i b'a sɔrɔ a tigi kɔni a tigi tɛ sɛgɛn a yɛrɛ ma mais sunɔgɔ de bɛ k'a tigi la kuma bɛɛ a tigi de a bɛ sunɔgɔ wala mɔgɔ caman fɛ yan ka kɛ jamana ninnu yiri ka ca jamana minnu kan yiri ka ca jamana minnu kan i b'a sɔrɔ a bɛ jamana ɲɔgɔnna ninnu walasa a bɛ jamana ɲɔgɔnna ni beze ninnu jamana minnu yiri ka ca kosɛbɛ a bɛ sɔrɔ ka di ma de kosɛbɛ ka tɛmɛ yiri kan wala n'a ka an ka yiri ma ca fɛnɛ ma kosɛbɛ i b'a sɔrɔ olu jamana ninnu o kati kɔrɔnin in na i b'a sɔrɔ nin bɛ se ka k'a tigilamɔgɔ la a bɛ sunɔgɔ o cogoya la a bɛ don ɲɔgɔn na a tigi hakili lafiyalen tɛ kɛ kuma si fana wala kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ hami la ko dɔ la walima ni tɔgɔlen don ko dɔ la i b'a sɔrɔ foyi tɛ ale yɛrɛ de ka bana in de bɛ ka nin kɛ mais i b'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ to a kalama ka fɔ ni bana in de bɛ ka nin kɛ donc a b'o cogoya la donc min y'a taamasiyɛn ba dɔw ye ok merci halisa k'a fɔ ne aw bɛ ka lajɛli kɛ ni ɲininkalibaw fɛ aw bɛ ɲininkali kɛ mɔgɔ question jaabi ne b'a la mɔgɔ min bɛ ka lajɛli kɛ waati min na a ka sɔn dɔɔnin ɲininkaliw aw bɛ ɲininkali kɛ walasa ka ɲininkali ka se ka jaabi wala donc minnu bɛ ka ɲininkali kɛ bana in kan donc a bɛ jaabi ɲininkali wɛrɛ minnu fana bɛ yen nɔ donc o bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ nin fana tɛ donc walasa aw bɛ se ka kunnafoniya sɔrɔ cogoya min na ok d'accord merci donc n'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka video lajɛ a ka dɔn k'a fɔ sibiri o sibiri wagati n bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ walasa ka kuma banaw kan
wala sa ka wani ngali jabi mun fana bun ma shen ga wala sa ka wani ngali jabi amma au fana bun ma shen sa ga laje porque ga bun ma shen ga wala sa ka na sama sa wati de kuma aga do ma fa shen sa sa en tuk ma fu ga bana ko bana bana ko ma shen bana ko ke bana ko le am so venu sa ka je ki shi bana ma man de la general ni la vision foli kene ata de la vision ni fasi wala de bona kana la vision wala don de ni foli dans le monde wala sa bana kana ni foli donc ma chen YouTube wala ko kana mais le surtout comme de la renaissance c'est du Instagram Twitter et voilà donc amna pas ni c'est voilà donc de ko kile ni de notre santé donc wala sa yi kana ni masro sika ke su ga don sro doni kana sira don la mero wala sika don kana sra ti nya su shi sika ni kana yi don sala ke doni la me wala sika sika kana kana to kena sila den ka barali den sari den ka para ke sari wala kana ga barani na o yi ka no ne وغيربي نواصل على وضع المجال عن اريا بيت حنا بيت نبرة بيت حنا وركلي ولا الدنيا جبارة بالزمن ما في الدنيا الدنيا جبارة بالجمال فمن حنا هذا ينبرة من رأينا أسرع بيرك دم أصلا في أنا فسره برا ما هم يسكتون يكون هم يفو أقول لهم نوري فرق أنا ثلاثي أنا ما donc merci bien Lini j'attendais ton message alors merci pour la merci beaucoup bienvenue voilà ok donc il y a un message maintenant je sais que tu vas prendre le message ok bienvenue et moi pour l'oublier également si tu es là avec les malades c'est là mais moi je dois dire moi plus aussi moi pour l'oublier là dans la pour également ça tu es là moi pour l'oublier de la génie moi pour l'oublier de la génie moi pour l'oublier de la génie voilà oba hamako ni hamako no yi abela je ni wasu ne apo voilà donc abela ko ni ka di petit chronique donc na ko so to voilà donc petit chronique re mu no fo petit chronique ko to go ya ko di no fo petit chronique na connexion no fo donc on maro kana ka no yi ya connexion maintenant ne ko petit chronique ni connexion de donner ko ni ye mɔgɔ min ban ka taga dɔgɔtɔrɔso la ka to so i ban ka fura ta walima ka fura ta i kunfɛ k'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ dɔ ka yamaruya sanfɛ kɔlɔlɔ dɔw b'a la ne bɛ se k'i sara a fɛn min b'olu ɲɛfɔ ye n b'a ɲɛf'i ye halisa n'i ka kunnafoniya n'o y'a sɔrɔ n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ i t'a kalama n ka lɛfin dabɔlen don walasa aw bɛ se ka ɲininkali kɛ walasa aw bɛ se ka question poser walasa ni ni aw bɛ se ka baro kɛ direct la aw ka ɲininkaliw jaabi ka sɔrɔ a ma kɛ ni wagati jan ko ye a kɛ yɔrɔ min bɛɛ lajɛlen na nin ye occasion ye ni ɲininkali min bɛ se ka na i bɛ se ni ɲininkali kɛ n'i ka ɲininkali fana jaabi ok d'accord merci voilà donc maintenant ni sɛgɛbanbali n'a ma furakɛ o bɛ sababu ye ka kɔlɔlɔba fɔlɔ b'a la o y'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ a bɛ dɛsɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛli la a tigi i b'a sɔrɔ tuma bɛɛ a jɔrɔlen don a yɛrɛ ma a haminako bɛ caya sɔrɔmako bɛ caya i b'a sɔrɔ tuma bɛɛ ale tɛ walawala a tɛ se ka jija foyi kelen kɛli la diɲɛ foyi kɔnɔna na donc o bɛ kɛ mun ye a tigilamɔgɔ bɛ sigi a mɔgɔ a kɛrɛfɛmɔgɔw la ka d'a kan ale tɛna se ka fɛn kɛ mɔgɔ mana min kɛ i b'a sɔrɔ ale b'i mago ɲɛ o de la la personne devient paralysée donc o bɛ se ka a bɛ se ka o y'a kɔlɔlɔbaw ye min fɛ min fɛ kɔlɔlɔba wɛrɛ minnu bɛ a la tuguni i b'a sɔrɔ hali n'a tigi ye baara sɔrɔ baara in bɛ se ka tiɲɛ a tigi bolo ka d'a kan n y'a fɔ tamasiyɛnw kɔnɔna n'a tigi taara baara la o bɛ dɛsɛ ka baara ɲuman kɛ ka d'a kan n'a ye baara o baara kɛ o bɛ dɛsɛ o la ni baaraw b'a dun walima ale yɛrɛ bɛ dɛsɛ ka taa baara dɔ la ka d'a kan mɔgɔ bɛ diya ye ka d'a kan sɛgɛnnen b'a yɛrɛ ma n'a ye fɛn min kɛ dɔrɔn a bɛ se ka yɛrɛ ma n'a ye fɛn min kɛ a bɛ se ka walawala cogo min na i b'a sɔrɔ i bɛ baara dɔ de kɛ fo ka foyi kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka tigi ka baara dɛsɛ walima a tigi yɛrɛ tɛ baara ɲini a bɛ se ka dɛsɛ hali baara yɛrɛ la voilà donc ninnu ye a sɔrɔcogoba
kɔlɔlɔ ba dɔ fɔlɔ dɔw ye kɔlɔlɔba minnu n'o bɛ adamadenw sɛgɛn n'a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman ka diɲɛnatigɛ tiɲɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman k'u bali diɲɛ ko kɛ la dugukolo sanfɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka u furu mɔgɔ ɲɔgɔn na u tɛ se ka foyi kɛ o y'a kɔlɔlɔbaw ye u tɛ se ka min donc kɔlɔlɔba ninnu bɔlen kɔfɛ fana an bɛ se ka mun de kɛ walasa ka kisi sɛgɛ dɔnbali ma n bɛ se ka min kɛ walasa ka kisi a ma ne bɛ ɲɛfɔ ye a kana joli ɲininkali m'aw bolo a bɛ se ka ɲininkali kɛ walasa an b'aw ka ɲininkali jaabi yanni aw bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ la ok bienvenue donc an foli b'aw ye aw minnu bɛ ka lɛvu lajɛ aw minnu bɛ ka question posé fana donc an bɛ taa étape par étape voilà dɔɔni dɔɔni voilà donc jusqu'à ce que a ka se k'a faamuya kosɛbɛ voilà donc n y'a fɔ prévention prévention ye jumɛn ye an bɛ se ka mun de kɛ walasa sɛgɛn dɔnbali o kana n'an sɔrɔ n ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na an bɛ se ka mun de kɛ merci Eva, merci beaucoup et merci Didier, bienvenue et bonsoir à toi. Bienvenue sur notre chaîne, notre santé Dr. Touré, merci et bienvenue. Voilà, notre vidéo de la journée. Mɔgɔ min bɛ se ka kunnafoniya ɲuman d'i ma o ye i b'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw n'o ye psychologue ye walima les psychiatres walima les médecins généralistes i ka gɛrɛ olu la i k'a ɲɛf'u ye n'a sɔrɔ e ni hakili e tɛ ka se k'a sɔrɔ ni hakili ye e tɛ ka se k'a sɔrɔ ni limaniya ye i ka s'olu ma u ka kunnafoniya jɔnjɔn d'i ma u ka kunnafoniya ɲuman d'i ma walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogoya min na walasa u bɛ se k'i la kunnafoniya k'i la bilasira u bɛ se ka kɛ sababu ye min tɛ k'i kisi a ma ka d'a kan olu ye fɛn ye mɔgɔ tɛ k'i bali fɛn minnu ma o tɛ mɔgɔ bolo bɛ ala de bolo ala ma deli ala fɛ ala k'an bɛɛ kisi o n'a ɲɔgɔnna ninnu ma nka n'a sɔrɔ fɛn wɛrɛw don k'a fɔ e yɛrɛ de bɛ ka fɛn dɔw ta ka da i ni kan fo bɛ ka na kɛ haminako ye jɔrɔnako ye la i jija ka i mabɔ olu la kosɛbɛ wala n y'a fɔ i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ i ka farikolo ɲɛnajɛ in kɛ o nafa ka bon ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u tɛ sɔn ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ f'a bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔw lase u ma u bɛ se ka na kɛ fɛn wɛrɛw ye u bɛ se ka na kɛ ni bana wɛrɛw bɛ se ka na a kɔnɔna na i b'a fɔ furakɛbaliya n delila ka video ta n'a tun ye video lajɛ i bɛ se k'o lajɛ n ka video tɛmɛnenw na n kumara furakɛbaliya kɔlɔlɔ minnu b'a la ka d'a kan se ka dusukun banaw u bɛ se ka na fɛn wɛrɛw se adamaden ma voilà donc maintenant n'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ o b'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ ɲuman janya i la kosɛbɛ n bɛna tɔw ɲɛfɔ ye sɔnni k'o fɔ ye dɔw ye ɲininkali kɛ voilà c'est la merci beaucoup à vous docteur voilà on peut souffrir de fatigue chronique sans d'une maladie bien sûr voilà donc maintenant sida ye ɲininkali kɛ k'a fɔ ko fatigue chronique in a bɛ se ka adamaden aw minnu voilà aw minnu tile bɛ na walasa a bɛ se k'aw bɛɛ lajɛlen nafa cogo min na ko fatigue chronique in a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ ka sɔrɔ bana foyi foyi t'i la awɔ a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ ka sɔrɔ bana foyi foyi t'i la ale fana dama bana de a bɛ se k'i sɔrɔ ka sɔrɔ hali bana foyi foyi t'i la voilà donc n'i y'a kojugu lajɛ olu tɛ o tɛ kun b'a fɔ bana o ye fɛn dɔw de substance dɔw ye n'o bɛ se ka n'i sɔrɔ diɲɛnatigɛ kɔnɔna na n'o bɛ se ka kɛ sababu ye voilà n'o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛ se k'i sɔrɔ n'o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛ se k'i sɔrɔ bon n b'i fo fɔlɔ i ye question posé a diyara n ye kojugu ka d'a kan a bɛ mɔgɔ wɛrɛ nafa minnu fana bɛ k'a lajɛ n ka foli b'i ye o yɔrɔ la n ka foli b'i ka suivi fana na à toi merci beaucoup voilà donc maintenant bana foyi foyi tɛ kɛ mɔgɔ dɔw la fatigue chronique bɛ se k'o sɔrɔ i b'a fɔ bana i b'a fɔ o bɛ kɛ bana fɔlɔ min yɛlɛma n'o la fɛnɛ voilà donc komi n y'a sɔrɔ cogo fɔ cogoya min na n bɛ se k'o yɔrɔ lajɛ kɔfɛ mais n bɛ a bakurubaw f'i ye sira suruman na dɔrɔn n y'a fɔ hami kojugu yɔrɔ kojugu olu bɛ se ka na n'a ye walima ni jigilatigɛ ko dɔw kɛra adamaden dɔw la i b'a fɔ alisaya walima accident n'a ɲɔgɔnna walima janfajugu dɔw bɛ yen n'o ye adamaden sɔrɔ donc a bɛ kɛ sababu ye k'a tigi la décourager diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na fo bɛna se o la yɛrɛ ka mɛn ka mɛn ka mɛn ka se fo kalo wɔɔrɔ ɲɔgɔnna ma ko n'a ye waati jan sɔrɔ ka tɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen kan o bɛ se ka na ni fitiri ye voilà donc mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ dumuni ɲuman sɔrɔ ka dun i b'a sɔrɔ u bɛ dumuni minnu dun i b'a sɔrɔ fɛn fer t'a la foyi t'a la c'est pauvre en fer i b'a sɔrɔ nutriments ɲuman minnu kan ka kɛ dumuni na i b'a sɔrɔ olu t'a la donc o bɛ se ka kɛ sababu ye ni farisogo tɛ a ka magoɲafɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u bɛ se ka n'a sɔrɔ cogo ye a bɛ se ka adamaden sɔrɔ o cogoyaw la ka sɔrɔ bana foyi t'a tigi la n'o y'o ka siɲɛ fɔlɔ ye ni a b'a minɛ ka sɔrɔ bana foyi t'a la voilà donc je pense qu'il y a faamuya o n b'a fɔ n bɛ se ka se ka question poser question wɛrɛ et puis n b'a jaabi voilà donc nin kɔni nin y'a ɲininkali nin y'a fanba ye
se ka min dɔn i se ka min bila i kunna i se ka min bila i hakili la k'a fɔ i se ka sɔrɔ ka sɔrɔ bana foyi i la ka sɔrɔ bana foyi ma deli k'i minɛ donc halisa an bɛ taga an ye m'a dɔn i ye kunnafoniya ɲuman sɔrɔ wala n'a sɔrɔ i ma min faamuya i bɛ se ka se ka ɲininkali kɛ n b'i jaabi halisa parce que an bɛ yan nɔ aw de ka ɲininkali jaabili kama aw bɛ ɲininkali min kɛ a bɛ se ka ɲininkali kɛ m'aw ka ɲininkaliw jaabi wala n ka foli kɔni b'aw bɛɛ lajɛlen halisa ko minnu ka lajɛ o kɛra belebelebaw ye fɔ aw ye aw minnu fana lajɛ merci beaucoup voilà donc halisa an bɛ continuer ka an bɛ se ka min kɛ n'o ye prévention ye les moyens de prévention min bɛ se k'an kisi fatigue chronique ma n'o ye sɛgɛ banbali ye n'o bɛ se ka adamaden sɛgɛn an bɛ se ka min kɛ walasa k'an kisi a ma an bɛ se ka min kɛ walasa k'an kisi a ma o dɔ ye mun ye halisa e dumuniko bɔlen kɔfɛ n y'a fɔ i ka dumuni ɲuman dun i ka dumuni dun dumuni minnu n'a ka ɲi nɔ farisogo ma dumuni minnu ni nutriments caman bɛ a la voilà riche voilà donc maintenant les aliments riches en vitamines et en nutriments donc il y a dumuni minnu ni vitamine b'a la dumuni minnu ni dumuni gansan tɛ minnu bɛ se ka nafa ɲɛ i farikolo ye i b'i jija k'o dumuni dun ka d'a kan n'o dumuni n'o tɛ sɔrɔ i bɛ se ka sababu ye min bɛ se k'a to n'a bɛ se ka sɔrɔ i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na voilà donc dumuniko fana bɔlen kɔfɛ fana voilà i k'i jija i ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ wala i ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ i tɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ sunɔgɔ sɔrɔbaliya a kɛ ni wagati jan ye i tɛ ka sunɔgɔ sɔrɔ sunɔgɔ tɛ sɔrɔ ka fa walima sunɔgɔ min bɛ sɔrɔ la o tɛ farisogo labɔ voilà donc n delila ka video kɛ insomnie fana kan n'o ye sunɔgɔbaliya i bɛ se k'o lajɛ n'a sɔrɔ i tɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ voilà donc mɔgɔ min bɛ yen nɔ min tɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ ni o kɛra ka wagati jan bɔ ka janya kojugu o bɛ se ka kɛ sababu ye ni fatigue chronique fana ni a bɛ se ka installer la n'a bɛ se ka e sɔrɔ i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na o walasa u kana na e sɔrɔ i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na voilà wagati bɛɛ lajɛlen na i ka se ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ don o don wala i ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ n'i ye sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ o b'a to n'i bɛ se ka kisi ni banaw ma a b'a to i bɛ kisi bana caman wɛrɛ ma ka sɔrɔ hali fatigue chronique fana tɛ mɔgɔw tɛ kelen dɔw ɛri duuru sunɔgɔ b'olu bɔ dɔw ɛri wɔɔrɔ sunɔgɔ b'olu bɔ mais en moyenne quand même voilà 6 à 8 heures de temps ka se k'o sunɔgɔ voilà mais mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ 5 heures sunɔgɔ hali dɔw bɛ 4 heures sunɔgɔ a b'u bɔ a bɛ dépend mɔgɔw la mɔgɔw tɛ kelen ye mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u ye ɛri fitinin ɛri naani ɛri duuru sunɔgɔ sɔrɔ a b'u bɔ mais dɔw bɛ yen fo ka se 8 heures ɛri seegin ma dɔw yɛrɛ fana bɛ yen fo ka se ɛri tan yɛrɛ fana ma o mɔgɔw fana bɛ yen nɔ mais a ka dɔgɔ mais minnu kɔni bɛ yen ka caya o ye ɛri duuru ka se ɛri wɔɔrɔ voilà fo ka se ɛri seegin ma o de ka ca kosɛbɛ mais moyenne kɔni dans le monde o ye ɛri seegin ye n'i mana o sɔrɔ caman mana o sɔrɔ i bɛ fa sunɔgɔ ɲuman na hali fana bɛ lafiya mais mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ i tɛ sunɔgɔ k'a fɔ hali i tɛ lafiya i ye sunɔgɔ dɔ bɛ k'i la i bɛ wuli i bɛ baara wɛrɛ i b'a daminɛ i bɛ tila ka i tɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ ni farisogo tɛ ka fa sunɔgɔ la ka ɲa a bɛ se ka kɛ farisogo yɛrɛ a bɛ sɛgɛn joona hakili yɛrɛ fana bɛ sɛgɛn joona hali cerveau yɛrɛ bɛ sɛgɛn joona n'o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛw ye i b'a fɔ ni bana n'a ɲɔgɔnnaw i b'a fɔ bana wɛrɛw fana minnu bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na ok voilà voilà donc maintenant ninnu ye voilà donc ninnu ye an bɛ se ka fɛn minnu kɛ walasa k'an kisi sɔgɔbaliya bana in ma aw hakili to voilà aw hakili to sɛgɛ dɔnbali ma voilà min bɛ se k'an kisi sɛgɛ dɔnbali ma sɔnni a kana kɛ sababu ye k'an yɛrɛ bali an ka diɲɛnatigɛ ɲuman sɔrɔ cogo la voilà nka ni ala ye mɔgɔ min fana garisɛgɛ sɛgɛ dɔnbali in na e bɛ se ka mun de kɛ sani i ka se dɔgɔtɔrɔ kɛnɛya tigilamɔgɔ ma walima e bɛ se ka mun de kɛ voilà i bɛ se ka min kɛ min bɛ ɲɛfɔ i ye n'o ye a traitement ye ni an bɛ se ka fɔ le remède naturel bon traitement naturel n b'o de fɔ réseaux sociaux kan kosɛbɛ voilà mais n tɛ sɔn ka fɔ tɔgɔ fɔ c'est pour que automédication ka se k'o bali cogo min na automédication ye mun ye mɔgɔ minnu bɛ taa fura san u yɛrɛ ma dɔgɔtɔrɔso la ka sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ taa fura san u yɛrɛ ma pharmacie la ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw ka yamaruya fan tɛ walima u bɛ taa furaw san kɛnɛma furaw la min ka ca jamana la jamana min se bɛrɛ t'u ye i b'a fɔ yaala fura n'a ɲɔgɔnna ninnu bɛ kare kɔnɔ fura ninnu wala fura min bɛ feere cogo sugu bɛɛ la sugu sugu bɛɛ lajɛlen ka se k'o fura san k'o ta u yɛrɛ ma wala donc u bɛ taa pharmacie la u bɛ taa fura tɔgɔ fɔ an bɛ fura minnu tɔgɔ fɔ o ye kuma kɔnɔna na n'i y'a mɛn u b'a san u yɛrɛ ma k'a ta k'a sɔrɔ u ma taa lajɛli kɛ o man ɲi nɔ
wala o mayi no daga iga lajɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ fɛ walasa i bɛ furakɛli cogo ɲuman sɔrɔ o de ka ɲi nɔ o kama n bɛ naturel fɔ bɛɛ bɛ se ka min kɛ ka sɔrɔ i ma wari bɔ bɛɛ bɛ se ka min kɛ ka sɔrɔ i ma taa mɔgɔ wɛrɛ ɲininka u bɛ na taa fɛn dɔ ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ wala wari ka sɔrɔ i ma wari bɔ i yɛrɛ kun walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ min ka ɲi i yɛrɛ fana i kan ka cogo min ni a ye mɔgɔ min sɔrɔ i bɛ se ka min kɛ fɔlɔ la o fɔlɔ fɔlɔ ye min ye i bɛ sunɔgɔ sɔrɔ e tɛ fara sunɔgɔ la i sɛgɛnnen don i yɛrɛ ma wagati bɛɛ lajɛlen na i bɛ jija i ka dumuni kɛcogo falen dumuni kɛcogo i k'o falen wala i ja cogo bɛɛ i ka dumuni kɛcogo falen dumuni kɛcogo falenli o bɛ kɛ cogo di n'a sɔrɔ i bɛ dumuni dun dumuni minnu a fɔ ko nutirimanw ka dɔgɔ o la ka sɔrɔ nutiriman t'u la n'o ye farikolo mago bɛ vitamini min na ni nutiriman min na n'o ye dumunifɛnw ye ni les glucides, les protéines, les lipides. Voilà, donc maintenant, farikolo mago bɛ fɛn min na ka ca farikolo mago bɛ fɛn minnu na ni a tɛ k'olu sɔrɔ i jija ka dumuni kɛ dumuni minnu ni dumuni nafama don mana kɛ dɔrɔn kɔngɔ bɛ fa dɔrɔn laɲini ye kɔnɔ ka fa dɔrɔn ni farikolo ye nafa min sɔrɔ o t'u ma donc i jija i ka dumuni duntaw i k'olu woloma kosɛbɛ ni i t'a dɔn fana i t'olu dɔn i bɛ se ka taa nutritioniste dɔw kan minnu bɛ mɔgɔw kɛnɛya dumuni ɲuman woloma ka di mɔgɔw ma i bɛ se ka t'olu dɔw lajɛ u b'a ɲɛf'i ye nka dumuni minnu dun walasa farikolo bɛ lafiya walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na n'a sɔrɔ fana k'a fɔ i ka fati kiriniki k'a fɔ ko hami jugu de y'a bila i la fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye k'o hami jugu in bɔ i kan i bɛ ɲɛɲini wala n'a sɔrɔ fɛn de don k'a fɔ i m'a faamuya walima a b'i hakili de la wala i b'a fɔ nin tigilamɔgɔ ko kɛra mɔgɔ min na walima ni hamina sugu dɔw b'u la walima hali n'u ka mɔgɔ dɔ de fɛ dɔrɔn ni hakili tɛ ka se ka bɔ ne tɛ ka se ka limaniya kan i ka taa kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ fɛ yen nɔ walima i ka taa psikologi dɔ fɛ yen nɔ walima i ka taa dɔkitɛri dɔ fɛ yen ka se ka i lajɛ ka se ka kunnafoni ɲumanw d'i ma ka se k'i lafaamuya ka se k'i lasansibilize ka se ka hakilina kuraw d'i ma min bɛ se ka to i bɛ ɲuman kɛ n'olu kɛra a ka ca ala fɛ i bɛ kisi ni bana in ma n'o ye kiriniki n'o ye sɛgɛ damani ye bamanankan na ninnu bɛɛ bɛ se ka sababu ye min bɛ se ka i ka diɲɛnatigɛ i kisi ni kɔlɔlɔ ninnu ma olu ye fɛn ye minnu n'i y'a kɛ a bɛ se k'a nɔgɔya ka sɔrɔ i ma foyi kɛ ka sɔrɔ i ma fura ta i ma foyi kɛ dumuni kɛcogo mɔgɔ kɛcogo fana i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ ka d'a kan a bɛ mɔgɔ minnu na a caman na u tɛ sɔn farikolo ɲɛnajɛ ma wala ka d'a n'u ye farikolo ɲɛnajɛ fitinin kɛ u bɛ se ka yɛlɛma komi n'u ye farikolo ɲɛnajɛ n'u ko ni kɔni bɛɛ bɛ se ka yɛlɛma hali n'u bɛ koliji bɔ hali n'u bɛ koliji ta hali n'u bɛ fɛn fitinin ta dɔrɔn u bɛ se ka yɛlɛma o kama u yɛrɛ tɛ sɔn ka foyi kɛ u bɛ to o cogoya la n'o kɛra o de bɛ na n'a tɔ juguyali ye hali n'a tun bɛ bɔ hali n'a tun bɛ sɛgɛn i k'a dabɔ a kama ka sɛgɛn k'i la ka fasi dɔɔni i ka se ka tagama kɛ walima i ka se ka boli kɛ walima i ka mɔgɔ dɔ ɲini n'o ye kɔci ye minnu mɔgɔ dege sport la u bɛ se k'an fu donc i ka olu dɔw ɲini u ka se ka i dege cogoya min na i bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na u bɛ k'i dege wala dɔ kan ka fisi kɛ cogo min na i kan ka boli cogo min na i kan ka tagama cogo min na i kan ka dumuni i kan ka fɛn minnu kɛ i kan ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ cogo min na i b'olu kɛ i bɛ se ka nutritioniste dɔ fana fara o kan min fana bɛ se k'i dege i kan ka dumuni ɲɛnama minnu dun vitamin bɛ min na fɛn vitamin bɛ min na fɛn bɛ min na olu minnu bɛ se ka dun i fɛ walasa k'i kisi ni bana in ma i bɛ se k'olu mɔgɔ fila bɛɛ lajɛlen fara i yɛrɛ kan k'o fara i ka dɔkitɛri kan ni mɔgɔ saba n'olu bɛ wali k'i la olu kɔni ladilikan min fɛ i b'o ladilikanw bɔ a sira fɛ ka ca ala fɛ i bɛ kisi ni bana in ma ka sɔrɔ a y'i sɔrɔ a bɛ se ka nɔgɔya i ban pewu i farisogo la min ye bakurubaw ye an bɛ se ka min fɔ sɛgɛ banbali kan walasa an ka se ka ka ɲininkali jaabi an ye minnu ɲininkaliw kɛ minnu ye olu ka ɲininkali jaabi k'an ka foli fana di n ka bɛɛ ka foli k'an ma ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛya kan ka d'a kan foyi tɛ kɛnɛya bɔ kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ dɔnni fana o tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ n'aw mago bɛ kunnafoniya min na waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ fɛ ɲininkali min kɛ kɛnɛya kan a kana siga siga a kana ni fila dalajɛ sibiri o sibiri denmisɛnnin wagati aw ka jija an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an ka baro kɛ kɛnɛya kan n b'a fɔ an ye k'a fɔ a bɛ wagati bɔ sisan n bɛ se ka layidu kɛ a bɛ kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ n bɛ se ka layidu kɛ wala n kun y'a fɔ n ka video tɛmɛnen dɔ la caman ɲininka caman y'a fɔ ne ka fɔ
live ko kama u kun ka video bila ka fana ma ne kɛra tun a kan o kɛra an tɛ ka ɲɔgɔn tɛ ka video bila u tɛ ka video sɔrɔ u sigilen ka video ma kɔnɔ a bɛ kɛ impatient maintenant mɔgɔ minnu y'o message ci n ma minnu y'a fɔ n y'a retenu k'a fɔ effectivement ni fɛn dɔ bɛ wagati cɛ min y'a fɔ n bɛ kalo kelen ɲɔgɔnna tile semaine saba ɲɔgɔnna bila voilà donc ala y'a kɛ semaine saba ka se semaine ka dɔɔni yɛlɛ o sanfɛ donc on a commencé n'a ka sɔrɔ an ye video kɛ fɛn caman kan ka tɛmɛ video kɛra minnu kan n b'a dɔn i ye caman lajɛ olu la i ye caman fana faamuya olu la mɛ halisa walasa ka kunnafoniyaw sɔrɔ halisa kɛnɛya kan wagati jan ko tɛ e k'i jija k'i abonné n ka chaîne kan a b'a to i ye kunnafoniya caman sɔrɔ kɛnɛya kan wagati bɛɛ lajɛlen na merci. Ok, merci beaucoup Dado et pour ta deuxième question. Ok, bienvenue et merci. Voilà. Donc, allez à Iragafo et le sommet n'est pas profond et le tracteur n'est pas du tout évident. Bon, mɔgɔ minnu tɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ voilà donc mɔgɔ minnu bɛ yen n'u tɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ n'u ka u bɛ wuli sunɔgɔ tɛ sɔrɔ ka fa quoi voilà bamanankan na le sommeil profond voilà donc ni minnu tɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ ka fa n'u bɛ a bɛ sunɔgɔ la i b'a fɔ u tɛ sunɔgɔ la donc hali tɛ lafiya donc ni hali tɛ lafiya sunɔgɔ tɛ sɔrɔ ka fa o bɛɛ bɛ se ka jouer hali kan ka d'a kan sunɔgɔ ɲuman sɔrɔli e kana bɔ i yɛrɛ kalama ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ ka fa o de ka ɲi hakili ma o de b'a to hakili fana bɛ lafiya mais ni sunɔgɔ tɛ sɔrɔ ka fa mɔgɔ caman fana b'a jate ko bana de a dɔw ye bana ye a dɔw fana tɛ bana ye dɛ voilà siko fana dɛ a dɔw tɛ bana ye voilà dɔw bɛ sɔrɔ an yɛrɛ bɛ kɛwale fɛ n ka environnement fɛ n bɛ cogo min na an bɛ da cogo min na n ka chambre bɛ cogo min na chambre bɛ labɛn cogo di bɛɛ de bɛ sunɔgɔ bɛɛ de bɛ se ka na ni sunɔgɔ ɲuman sɔrɔli ye voilà donc n ye video min kɛ insomnie kan donc n'i y'o lajɛ i b'a ye n ye caman fɔ a la ka d'a kan i b'a sɔrɔ sisan jeunesse génération min bɛ yen 21 siècle mɔgɔw an minnu bɛ yen sisan i b'a sɔrɔ sɔnni an ka da fɔlɔ i b'a sɔrɔ an bɛ telefɔni n'o de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ telefɔni de bɛ k'an bolo waati bɛɛ lajɛlen na an ni telefɔni yɛrɛ bɛ da ɲɔgɔn fɛ an bɛ telefɔni yɛrɛ d'an kunkɔrɔ ka si i b'a ye telefɔni yɛrɛ minɛ an tɛgɛ kɔnɔ an bɛ sunɔgɔ telefɔni to an tɛgɛ kɔnɔ walima telefɔni bɛ an kɛrɛfɛ a tɛ dayɛlɛn don an bɛ wuli wagati bɛɛ la wuli wagati tɛ an na an bɛ wuli wagati bɛɛ telefɔni bɛ sɔnni wagati bɛɛ lajɛlen na donc n'olu bɛ kɛ i tɛ se ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ voilà donc i k'a dɔn k'a fɔ sɔnni dali wagati cɛ i kan k'i mabɔ i kana bilen bɛɛ la a kɛra telefɔni ye a kɛra tele ye a kɛra ordinateur ye a kɛra fɛn fɛn ye a kɛra tablette ye a kɛra fɛn fɛn i b'a dɔn ko i kana bilen don donc i kan k'i mabɔ olu bɛɛ lajɛlen na heure kelen ka se miniti 30 ma dɔgɔkun bɛɛ kɛ miniti 30 sɔnni dali wagati cɛ se ka to n'o b'i da i bɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ maintenant chambre fana environnement fana b'a la chambre dilan cogo b'a la n'i ye yeli fana mɛnɛ to i kunna dɔw la fana sunɔgɔ ɲuman fana tɛ se ka sɔrɔ sunɔgɔ ɲuman tɛ sɔrɔ o la ni sunɔgɔ ɲuman ma sɔrɔ o la donc n'e mɛnna o cogoya la sunɔgɔ ɲuman tɛ ka sɔrɔ a tɛ ka sɔrɔ o bɛ na ni kɔlɔlɔw ye kɔfɛ n b'a dɔn n'i y'a faamuya voilà donc maintenant n'i bɛ chambre fana kɔnɔna na bon lumière i bɛ lumière i kana yeli min fanga ka bon i bɛ se ka n'a fɔ i tɛ se ka si dibi la n'i bɛ se ka si dibi la o de b'a ɲumanba ye mais n'i tɛ se ka si dibi la i bɛ yeli bila kɔnɔ yeli min na yeli man bon kosɛbɛ
Voilà, donc je pense que tout va là sans maintenant. Je pense que ça va maintenant. Ok, voilà, merci et merci. Excusez. Ok, vraiment merci, merci. Voilà, donc voilà, je pense que tout va là seulement et je l'ai mis un instant. Voilà, d'abord, je pense que Niga et Kumakan de Niga et Niga Lijazi. Niga Niga Lijazi, non, c'est ma première, c'est qu'à voilà, bâtiment aussi, ni Niga Lijazi, c'est que Niga Lijazi, Niga Niga Lijazi. Voilà, donc c'est Niga Lijazi pour l'Afrique là. Voilà, on y est à fond et c'est que Bambali, avec ce qu'on fait. Donc maintenant, voilà, donc voilà, merci beaucoup. Voilà, Benin Kany, merci, merci beaucoup. Voilà, Djaran Koudou. Voilà, pour votre premier retourné. Voilà, merci beaucoup. Ok. Bon, mais bon, je pense que si la mise à comment nous visa et nous sur le truc avec tout le monde. Nous avons sur le truc maintenant. Donc, nous avons déjà vu. Voilà, je pense que nous nous faisons nos familles. Parce que nous avons déjà vu, c'est quand même. Voilà, voilà, c'est que nous avons sur nous c'est gagné à nous. Le tout le monde, les conditions nous nous voilà pour le faire. Comme il doit y avoir pour nous déranger un peu. On est voulu nous donner. Et sira kɛ n'a sɔrɔ minnu m'an mɛn k'a fɔ u m'a faamu u yɔrɔ in faamuya u bɛ se k'o ɲininkali kɛ n bɛ se k'a fɔ wa n'a faamuyara yɛrɛ fana an bɛ taga question wɛrɛ jaabi o kɔni bɛ continuer an ka débat fɛ il y a pas de problème on bɛ continuer voilà donc minnu m'a faamuya an bɛ se ka ɲininkali kɛ et puis je vais répondre voilà donc maintenant c'est un peu ça ok voilà ok merci beaucoup. Voilà, donc maintenant, Alpha, Kenya Fabrido et Kenya Kunafunia Nimondo. Donc, on a dit que la mission est, on va dire que c'est que Bambalika, nous est parti chronique. Donc, on a la mission par où est syndrome de fatigue chronique. On a la mission par la Chine, oui, ah, Alpha, on a tué, non, qu'on a fait, elle se vient de là, c'est la mission où l'on vient. Mission où l'on vient, qu'on a. La mission où l'on vient, qu'on a, on a fait, voilà, donc c'est une vidéo qu'on a là. Donc, une vidéo qui est en choix matériel. Bon, des vidéos qu'on a de la carte dentaire. Voilà, donc, il est en choix matériel. Nous donc là, nous sommes là. Allez, sur le second mina. Voilà, ça d'accord. On tient mon rôle de ce que j'aime. Ça m'a regardé un peu nous sommes là. Nous chez la sur le sang, bilan là, il y a avec le sang là. On tient de la soirée de sang qui est au lieu de ça. Donc, nous sommes vidéo là, j'ai sur la sur la gamme, ça va être maintenant. Video mun fana kɛra bi n'o ye kare dentaire ye n'o ye dimi nɛnɛ bɔlen na wagati min na fɔ yɔrɔ min na ale fanga ka bon kosɛbɛ a bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ ani fana mɔgɔ caman ka dimi fana bɛ wuli nin wagati in na dimi a bɛ wuli mɔgɔ caman sɔrɔ nin wagati in na voilà donc o dimi o bɛ se ka bali cogo min na n fana mɔgɔ bɛ kisi o ma cogo min na ani fana min bɛ se ka falen n'a ye mɔgɔ sɔrɔ n'a ye mɔgɔkɔrɔba sɔrɔ n'a bɛ adulte sɔrɔ n'a bɛ denmisɛnninw fana sɔrɔ o bɛ kɛ sira o sira fɛ ne ni dɔkitɛri ture n'o ye dɔkitɛri ture o dɔn tora an ye baro kɛ a kan walasa aw bɛ se ka o kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na an ye baro k'o kan n'a sɔrɔ aw minnu m'o video lajɛ bi a bɛ se k'o video lajɛ a b'a to aw bɛ se ka kunnafoniya caman sɔrɔ kɛnɛya kan a b'a to aw bɛ se ka kisi dimi fana ma ka d'a kan ale fana ye bana ye min bɛ da kɔnɔnaw tiɲɛ a bɛ da kɔnɔna cɛjuguya hali yɛlɛ kɛli a bɛ se ka gɛlɛya i ma n'a ye mɔgɔ min na ala tɛ se ka yɛlɛ o bɛ gɛlɛya ka d'a kan a bɛ maloya n'a min ye a bɛ maloya mɔgɔ si kan a bɛ maloya walasa mɔgɔw kana na ale ni fɛnɛ ma ka d'a kan ani bɛɛ cɛnnen don tumu n'o ye bamanankan na tumu min n'a y'olu tubabukan na kari dantɛ o bɛ se ka kisi o ma cogo min na a dimi ka d'a kan ale dimi bɛ mɔgɔ bali ka sunɔgɔ a dimi ani fana a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ min lase i ma n'o y'a complication ye i n'a fɔ seli n'a ɲɔgɔnna ninnu nɛn bɛ jigin kan kɔnɔna na da kɔnɔna na ani kan kɔnɔ fo ka na se disi yɔrɔ ma o bana jugu ninnu walasa i bɛ se ka kisi o ma ni video ko kan i bɛ se k'o fana lajɛ a b'a to i bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ o bana in fana kan video nataw la an bɛna kuma fɛn caman kan donc maintenant an bɛna kuma fɛn minnu kan an bɛna kuma AVC kan AVC o ye accident vasculaire cérébral ne bɛ se ka kunkoloso joli sira ne bɛ se ka girin walima ka kunkoloso joli sira ci an bɛna baro k'o kan
Voilà. O kɔfɛ fana an bɛna baro kɛ dɔ wɛrɛ fana kan n'o ye civil matériel ye. Civil matériel n bɛna baro k'o kan n'o ye ladala basibɔn ye walima lagajeli bɔn walima dɔw fana wele lada dɔw b'o wele yɛrɛ an bɛna kuma o kan ka d'a kan muso caman ne bɛ n ka sini kan ne ye n ka bonni ye ni mɔgɔ wɛrɛw fana caman minnu ye a yira n na k'a fɔ olu tɛ se a jate kɛcogo la kalikili bɛ kɛ cogo di i bɛ se ka min kɛ walasa i ka se k'a dɔn piège dangereux yɛrɛ ye don min ye i bɛ se ka min kɛ k'a dɔn walasa ne bɛ se ka kɔnɔ ta don min na i bɛ se ka kɔnɔ ta don jɔnjɔn kelen min na i bɛ se ka kɔnɔ ta walima don min ni i ka surun kɔnɔ ta la n'o ye période de fertilité période de prévention walasa mɔgɔw ka se k'o dɔn ka sɔrɔ u ma taa yɔrɔ si ka jate kɛ k'a dɔn u yɛrɛ ma n bɛna o ɲɛfɔ mɔgɔw ye n bɛna video k'o kan walasa u bɛ se k'o dɔn cogo min na don min na i bɛ se k'a lajɔ don min na i tɛ se k'a lajɔ n'o ye kɔnɔta ye bɛɛ b'a dɔn min na n'o ye tubabukan na donc i bɛ se ka kɛ don min na o se ka di wagati min na n b'olu ɲɛfɔ i ye ka d'a kan muso tɛ se ka lajɔ don bɛɛ lajɛlen na don de b'a dama a kan ka se ka lajɔ don minnu na n'i y'o jate faamuya hali n'a sɔrɔ i tɛ se ka den sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma fura foyi ta i bɛ se k'o kɛ n'a sɔrɔ i fana bɛ fɛ ka den sɔrɔ waati la waati min ka di i ye i ma fura foyi ta i bɛ se k'o fana kɛ ne b'o fana ɲɛfɔ i ye civil matériel n'o bɛ an balakaw nafa kosɛbɛ n'a bɛ cɛw fana nafa ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ni i bɛ se ka i hakili sigi i ka den sɔrɔ cogoya la i bɛ ka planning kɛ i ma pikiri kɛ ka sɔrɔ i ma foyi kɛ n'o ye calcul naturel ye o bɛ kɛ depuis lawale a bɛ kɛ depuis an bɛnbaw tile kabini ninnu si mana fura ni si mana diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ o tun ye technique fɔlɔ ye mais mɔgɔw nana k'o ka sababuya kɛ furaw ye furakisɛw ni fura taw ye. Voilà, merci Ekita. Merci beaucoup pour la question. Merci beaucoup. Voilà, merci des inconvénients. Voilà, bien sûr. Inconvénients, voilà. Inconvénients, voilà. Voilà. Donc, effectivement, il n'en a pas la donne, mais il n'a là. Il n'en a pas c'est des bienvenus. Il n'en a pas académie, Kadava, Watu, et donc, on a pu même se redonner la ministre. Et ça n'y est pas. Voilà. Ok, merci Elisabeth aussi et Damodé, merci beaucoup. Voilà, donc il y a fait tout là. Voilà, inconvénient, voilà, inconvénient, oui, à l'oeil, ou à conséquence. Voilà, ou inconvénient, bah, au deux, il faut, il y a fait, je vais quand même faire la possibilité, voilà, c'est la première. Voilà, et inconvénient, bah, oui, on sait pas dans la dîme, pas dit, à la génération de la génération. A bɛ se ka bali hali ka a yɛrɛ ka baara kɛta a kan ka baara minnu kɛ a yɛrɛ ye a bɛ se k'a dɛsɛ o la hali ka ko ji gansan o ta ka taa ɲɛgɛn na walima ka ji ta a yɛrɛ walima hali ka se k'a yɛrɛ ko a yɛrɛ ye a bɛ se ka dɛsɛ nin bɛɛ lajɛlen na saliya fanga bɛ bonya kojugu bon n'aw ko saliya ko bana de bɛ mɔgɔ t'a dɔn wala donc a tigi bɛ dɛsɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛli la i bɛ se ka foyi mago ɲɛ a yɛrɛ ye a tigi bɛ yira k'a sɛgɛnnen don a yɛrɛ ma a tigi hali n'a sɔrɔ k'a ye baara sɔrɔ baara in bɛ tiɲɛ k'a sababuya kɛ a kɛcogo ye ka d'a kan min b'a kan bana min b'a la o b'a to a tɛ se ka baara foyi ɲɛ a yɛrɛ ye tuma bɛɛ min ka d'a ye dɔrɔn sunɔgɔ ka sigi yɔrɔ kelen ka sunɔgɔ ka da yɔrɔ kelen ka sunɔgɔ k'a ka minɛn ta ka minɛn kɔnɔ ka minɛn ta ka bila minɛn kɔnɔ a tigi tɛ se k'o kɛ a tigi bɛ dɛsɛ o la voilà ka d'a kan bana min b'a la n'o ye hepatite chronique ye o bɛ kɛ sababu ye n'a bɛ dɛsɛ a ka diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ la a kan ka fɛn min yɛrɛ kɛ kuma tɛ a man ka minnu kɛ n'a bɛ olu minnu k'olu kɛ walasa a ka taa ɲɛfɛ a ka diɲɛnatigɛ la a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka banabaatɔ dɛsɛ nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na o y'a kɔlɔlɔba fɔlɔ dɔ ye ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ni a bɛ siri a kɛrɛfɛ mɔgɔw la n'a sera foyi t'a yɛrɛ ye voilà donc o y'a kɔlɔlɔba dɔ ye bana tɛ k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ faga walima k'a bɛ yɛlɛma mɔgɔ fɛ walima k'a fɔ ko a bɛ fɛn dɔ k'a fɔ ko n'a bɛ mɔgɔ min na n'a ma furakɛ a tigi tɛ se ka fɛn wɛrɛ lase a tigi ma a bɛ kɛ a bɛ min kɛ a b'a tigi ka diɲɛnatigɛ tiɲɛ k'a sɔrɔ bere k'a sɔrɔ mɔgɔ m'a tiɲɛ a yɛrɛ de b'a tiɲɛ a b'a diɲɛnatigɛ in tiɲɛ a bolo cogo min na fo k'o de ɲɛfɔ ye ka d'a kan hali n'a tigi ye baara sɔrɔ baara in tɛ se ka tiɲɛ a bolo o y'a sɔrɔ fana kɔlɔlɔba wɛrɛ dɔ ye mun ye i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ y'u ye i b'a sɔrɔ a jɔrɔlen don a yɛrɛ ma u y'u ye a haminen don a yɛrɛ ma jugu hamina jugu olu de bɛ k'a tigi la waati bɛɛ lajɛlen na dɔw de b'a jate ko baara de kɛra a tigi la walima u y'a tigi baara k'a sɔrɔ o tɛ i b'a sɔrɔ fana a tigilamɔgɔ i b'a sɔrɔ tuma bɛɛ a bɛ sunɔgɔ la
wala wis mago na jere go na bara wis mago kuma je wis mago ba inga fere mago balya banate ne tere bambali ne wato abis tere kuma je mare rabbuli kana wis mago ra su wato abil nasiya na usatu na abil nasiya ya fere atoro na ire ma wati de la jene wala donc ni ya ko le boy ni sira mago sira sira Allah ma din fana bali ka jija concentré à la baraka taala ni manque de concentration après la jija à la baraka taala voilà donc après la jija on a bara min a bɛ se ka jija o la a bɛ se ka concentré o la donc ne bɛ ka sababu ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ donc n'i y'a sɔrɔ batigi dɔ ye min bɛ se ka adamaden sɔrɔ diɲɛnatigɛ kɔnɔna na min bɛ se ka bana in bɛ mɔgɔ min na min bɛ se k'o sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ n y'a fɔ cogo dɔ mɛ i k'a dɔn k'a fɔ fatigue chronique in a bɛ mɔgɔ min na diɲɛ kɔnɔ n'i ye mɔgɔ kɛmɛ fila o mɔgɔ kɛmɛ fila ta i b'a sɔrɔ a bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ kelen de la a bɛ mɔgɔw la mɛ a man ca ka se o bɛɛ ma wala kɔni a bɛ tɔɔrɔ kɔni na sa a kɛra cogo o cogo hali n'a ye mɔgɔ kelen de la a kan a ka dɔn min don ka d'a kan mɔgɔ kelen bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ sugu bɛɛ ye wala donc walasa bɛɛ lajɛlen ka kisi a ma fo kunnafoniya ɲuman ka se ka sɔrɔ a kan cogo min na wala donc n'i ye mɔgɔ kɛmɛ fila mɔgɔ kelen fila i b'a sɔrɔ a mɔgɔ kelen y'o la wala a bɛ kɛ nin cogoya de la ni y'a kɔlɔlɔbaw ye minnu bɛ se ka adamaden sɔrɔ minnu bɛ se ka a bɛ mɔgɔ min na minnu tɛ se wala donc n ye a sɔrɔ cogo n y'o fɔ a sɔrɔ cogo n y'o fɔ n m'a dɔn i y'o lajɛ ni m'o lajɛ n bɛ bana ok donc i hay to zulum ne ka taa kana kuma dɔw la voilà donc c'est le réseau de réglage voilà dans tous les cas zulum ka préciser kuma dɔw la ay hay to voilà voilà donc merci merci voilà merci beaucoup Fatima voilà donc merci voilà maintenant c'est une mission merci merci voilà donc volume pour le mois réglé là voilà donc après il se ka lajɛ n'a réglé voilà donc a bɛ taa préciser kuma dɔw la mais c'est réglé déjà c'est déjà réglé voilà donc maintenant le volume bon, effectivement voilà donc ça a été bon je pense qu'il y a faamuya donc aw minnu tulo bɛ na nin wagati in na voilà donc volume contrôle an ye ɲɛfɔ sisan nɔ a bɛ hakili to o la halisa volume ka préciser voilà donc réseau bɛ ka parler là il y a un problème de connexion voilà ce qui fait que volume bɛ préciser kuma dɔ la nin niveau voilà donc yɔrɔ la nɔ mais bon c'est réglé voilà c'est réglé voilà donc voilà donc halisa an ka yɛrɛ kɔni tɔ man ca tuguni n'a sɔrɔ n'aw bɛ se ka ɲininkali min kɛ n'a bɛ kuma min fɔ walasa an ka bi baro kun tɛ a kana ɲina a kana ɲina sibiri natɔ n'o ye samedi natɔ ye 21 heures ka taa bila 22 heures la ne ni aw an bɛna baro kɛ kɛnɛya kan an bɛna baro wɛrɛ kɛ walasa aw bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na walasa aw bɛ se ka kunnafoniya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na sibiri natɔ 21 heures ka taa bila 22 heures la n'a sɔrɔ aw minnu bɛ ka video fana lajɛ u bɛ abonné n ka chaîne kan u bɛ abonné n ka chaîne kan walasa wagati o wagati samedi o samedi ani mardi o mardi n'o ye sini o sini ani talata o talata 10 heures wagati ka taa bila midi la n'o ye video kura bila walasa aw bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na i bɛ kunnafoniya ɲuman sɔrɔ o kuma banaw kan banaw tɛmɛnsɛn banaw kɔlɔlɔ ani kuma fɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye
qualche automaticamente perché vanno di la cadena di Gentlemen fana sigiro sigiri gentlemen wagati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ walasa an bɛ se ka kunnafoniya ɲuman fana di kɛnɛya kan bɛɛ bɛ sini ni waati bɛɛ lajɛlen an b'a f'o la a k'an bɛɛ la sigiri nafɛ an foli b'aw bɛɛ lajɛlen n'a tɛgɛrɛ fɔ bi aw bɛɛ lajɛlen yan nɔ aw bɛɛ sigiyɔrɔ la sigiri wɛrɛ gentlemen wagati ala k'o